الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي على تنوكا بركدا مسامي يافو أنياكا كما كان سنومان كنو كفو على كراكا تشيديا سراتي فوي فوكا سومكو كان أنيكو تونيونا كسالي كرا باكا كسيني نما باكا أنا سومكو بلا جلي ale kira sanuma mi y'a fɔ an y'a ka kumakan sanumanw kɔnɔ k'a fɔ Fatimatu Zahra ye ale kira sɔnkun dɔ ye ni maa min i y'a la nisɔndiya a ye komi i ye kira la nisɔndiya wa ni maa min y'a ladimi a ye komi i ye kira b'a ladimi. O hukumu kɔnɔ bi an bɛ Ala tanu k'a barikada an filɛ nin ye kɛnɛ min kan o ye Fatimatu Zahra ka kɛnɛ ye. Nin kaloba min n'an b'a kɔnɔ a tile 20 o bɛ bɛn a bangali don ma a bɛ ɲɛnamaya a bɛ san caman bɔ min bɛ an ba bolo Madame Haidara tante Fatumata Traoré an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la sango san u y'a kanu n'a a waati sera u kana nin kɛnɛ in sigi Sherifila la walasa u ni diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ka jɛ ɲɔgɔn fɛ k'a baara kɛ k'an fa fo an'an ka Mali Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba n'i y'a ye an baw sera ka nin dɔn k'a faamu sɔrɔ diɲɛmaaw k'a dɔn k'a faamu sɔrɔ a sababu ɲuman y'ale de ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ a ye. O hukumu kɔnɔ ahibaw Fatima ne ye musoba minnu fana ko ko olu tɛ ko in to yen k'a bɛ ka taa ten u y'a kanu ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye ka fara an ba kan u ka se ka baara in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ u ka présidente ba bɛ an bolo kɔrɔ yan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ Ala ka an n'a dɛmɛ. O hukumu kɔnɔ bi kɛnɛ in a tilalen don sigiyɔrɔma 2 de la ni Ala ni kira sɔnna a ma. Baara kun fɔlɔ o bɛna kɛ an karamɔgɔ Cerno Hamidu Jalo fɛ ale tɛ maa dogolen ye Ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman na n'o ye Alhaji Mohamed Musa Jalo ale tɛ maa dogolen fana ye diɲɛ in kɔnɔ o den de don ni Ala ni kira sɔnna a ma. Baara kun fɔlɔ ale bɛna o ɲɛnamaya an fɛ o kɔfɛ an ka présidente n'a ka jama u ka ɲinan baaraw kɛra cogo minnu na u da bɛna don a la ka walawalali kɛ o bɛna faamuya caman sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔ ni Ala ni kira sɔnna. Yan'o cɛ an bɛ foliw kɛ yanni an ka don baara la an bɛ fɔlɔ an denmuso ni an ka Malimatu la question jaabi a bɛ di e bɛ yɛlɛ la ayi yɛlɛ ko kuma de fɔ kabako mais an den fana a to an ka mɔgɔw fo fɔlɔ an tɛ se k'an den fana fɔ ni kabako ye bisimila a bɛ cogo di. Alhamdulillah Ustaz Jalo an bɛ Ala tanu an nisɔndiyalen don an sewalen don ka saga ni an ka sigi ni kɛnɛ sanumanba in kɔnɔ an bɛ Ala deli k'a fɔ baaraw daminɛna hɛrɛ la ya Rabbi Ala ka a kuncɛ hɛrɛ la k'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ba yɛrɛ ma ni waati in na k'a fɔ Ala k'an n'a fanga se inshallah. Amin amin Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Cerno Hamidu Jalo bɛ an bolo Hamid a bɛ cogo di. Alhamdulillahi rabbil alamin Jallo bafa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ka tanganyina Ala fɛ ka bɔ shetani dangane tɔrɔma ka sala alakiraba Muhammadu ka sallallahu alaihi wa sallam ana ka somɔgɔw ana ka sahabaw ani maa o maa i sen da o taasira ɲuman kan fo ka se alqiyama jɔdon ma inshallah ka lamɛnbaga ni lajɛbaga bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada k'an karamɔgɔw fo k'an bangebagaw fo minnu kɛra sababu ɲuman ye inshallah k'an bila nin taasira sanuma in kan foli belebele y'olu ta ye inshallah ni waleɲuman dɔn ani barikada an bɛ sirifuw ka kalo la an bɛ sirifuw ka du kɔnɔ alhamdulillah donc an bɛ sirifuw ka baara de la donc ka sira ɲini u fɛ inshallah ka duwawu ɲini u fɛ Ala k'an bɛɛ sababu ma fɔta ni kɛta la Ala k'an don la hɔrɔma la Ala k'an nafa n'u hɔrɔma n'u barika ye kira n'a somɔgɔw bonya kama Cheikh Tidiane barika salli ala Muhammad sallim Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ. An b'an to kɛnɛ kɔnɔ ka foli ta k'a ɲɛsin Bangunan Jaŋinɛbu la k'an baw bɛɛ lajɛlen fo bi an bɛ Fatima ka kɛnɛ kan o bɛ an ba bolo n'o ye tante Fatumata ye nka an b'a dɔn Ahlul Baytu ka don bɛɛ lajɛlen talen don an ba tante Jara Imam Ali b'ale bolo an ba tante Alima Imam Hassan b'ale bolo an ba tante Aisha Imam Hussein bɛ ale bolo an bɛ duwawu k'u bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan k'u waleɲuman dɔn o la k'a filɛbaa bɛɛ lajɛlen ladɔnniya an bɛ direct de la nin waati in na
aw bɛɛ ka to sogole fɛn o fɛn Fatima ko ye aw bɛna faamu caman sɔrɔ a la o la ni Ala sɔnna a ma fana a wajulu a bolo dalen don ka bɛn ni Ala sɔnna a ma sini su de ye wajulu ye nka an bɛ min gɛlɛya an balakaw ma aw k'a fɔ aw cɛw ɲɛna ni maa o maa ma dɛsɛ a y'an ɲɛ jɔ disa in kan Keita disa in nin disa cɛɲumanba in a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka nin disa in de don ka taga an ka taa wajulu in kɛ ni disa in ye ka tila ka tileganfɛ baara in kɛ ni disa in ye ni ye disa in ye i hakili yɛrɛ tɛ jigin foyi la ni Fatima yɛrɛ tɛ o b'a ko diya k'a sankɔrɔta o tɛ ayiwa Ala k'a yira an na ni Ala sɔnna a ma o la an bɛna kɛnɛ di an ka malimatu ma ne ye Haja Umu Kulsum Jaabi ale ni an balimakɛ ni an karamɔgɔ Cerno Hamidou Diallo olu ka se ka baara kun fɔlɔw ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ni Ala ka jɛ ye inshallah alhamdulillah Ustaz Diallo i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan an bɛ an ka foli tɛ kun e ka foli la k'a lase an lagɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan ni Ala sɔnna a ma an karamɔgɔ ani an ka imam Ustaz Al-Fadil Hamid Diallo ani lagɛli jama an b'a jigiya k'a fɔ bi an bɛna fayida caman sɔrɔ Fatimatu Zahra kun kan o hukum kɔnɔna na an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma Ustaz Hamidou an bɛ Seyida Fatima ka kɛnɛ kɔnɔna na an yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn man hiya Fatima ye jɔn ye a bɔra jɔn na inshallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأزكى صلوات الله وتسليماته على الحبيب العمين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحادي العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وما توفيق إلا بالله عليه توكلت وفليتوكل المتوكلون الحمد لله رب العالمين سيدة أم كلثوم جابي كاو رفو كاو ولن منو كاو بركدا شريف لا تيلي بلا جيلي نيني ما سنما نونو فن داتي سيرا أتتم ماشين ما شريف لا تيلي كا شريف لا تيلي بي بلاتو سبيسيالو كا émission spéciale que depuis comment de la calo kileyana événement donc vraiment folie belebele bawe yani wala nyundo bawe inshallah mami ya oblasira kosobe ofana ga folie be boya na utaye parce que ode ofana ga référence na ga idole no yan fa nan karamo fadilatu sheikh Sayyid Sharif Usman Madan Haidara kadwa ka ya rabbi ala ka nyamala ala ka nasin sabati kirana sumo boya kama salli ala rasul sallim Sayyida Umm Kulsum amba Fatima Zahra amana fo kambe kuma kan chugo a yere ka fo amna siga kuma yere kan ante sugo ke elen ame ishara de ke madoron min siga do maw hakilla amba Fatima Zahra kola ame maw orienté ga tayini nte mimma sanuma minu Allahu akbar min bu don yere wallahi ala na ga kidade ame fitin no dawla na ame fitin min fo misali ala don bo ba fo o jume o de ni kononi tari sigi badi farakan ay badi sogi ay min sogi ala ayo doniya de sura ala kira na sumo la ya salam na badi to min ben yere o yere de ala kira na sumo amba Fatima Zahra an karamɔgɔw b'a fɔ an k'a fɔ don dɔ la an ba Khadija radiyallahu ta'ala anha a ko alakira ma alayhi salatu wassalam a ko alakira aljina pom ni nɛgɛ bɛ ne la aljina pom o de nɛgɛ bɛ ne la bi alakira ko an ba Khadija o ye bi ta ye wa aljina pom yɛrɛ aho kosɔbɛ a b'a dɔn a bɛ k'a ɲini maa min fɛ a bɛ sɔrɔ o bolo kosɔbɛ tubabu b'a fɔ ko l'ami de mon ami est mon ami e teri Ustaz Diallo ye ne teri ye e ye ni ne mago bɛ min na Ustaz Diallo bolo ni ne tɛmɛna e fɛ ne b'a dɔn ne b'o sɔrɔ alakira ba alayhi salatu wassalam a y'a ɲini ala fɛ a ko i yɛrɛ an ba Khadija ka kuma mɛn dɛ ala ko baasi t'a la a ye Jibrila bila a taara aljina kɔnɔ ka pom ta ka n'a di alakira ma alayhi salatu wassalam kuma la surunya la Jibrila nana di alakira ma alayhi salatu wassalam alakira y'a di an ba Khadija ma
adi an ba khadija ma an ba khadija ye pomin dun timiya ni saveur ni goût min b'a la a y'o sɔrɔ a la a ye dɔ di alakira yɛrɛ ma alayhi salatu wassalam a ko alakira yɛrɛ ka dɔ dun alakira ye fana ye pomin dun dɔnnibaw ko u ye nin dun don min na o don su de an ba fatumatu zahara garizigɛ sɔrɔla i b'a ye maaw b'a fɔ ko aljinɛ yiri feere don alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko n'ale an ba fatumatu zahara n'a ye a tora k'a sunbu k'a bɛ aljinɛ kasa mɛn a la a kasa in surusu a bɔra nin pomme de la donc i b'a dɔn ninnu tɛ maa gansanw ye an ba fatumatu zahara a bangera i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na nin kalo in na jumada al-akhir a tile 20 bittifaqil ulama dɔnnibaa bɛɛ bɛnna o kan nka san de la fɔɲɔgɔnkɔya bɛ san de la voilà san an ahlu sunna wal jamaa fɛ an karamɔgɔ bɛ min fɔ an ye o de ye an ba fatumatu zahara bangera san 5 yani hijira cɛ voilà nka an balima siyaw fɛ yen olu ko k'a bangera san 5 hijira kɔfɛ donc n'i ye jate kɛ n'a fɛn o fɛn alhamdulillah i bɛ bɛn ni sawaba ye donc ikhtilafu bɛ o yɔrɔ de la n'tɛ k'a fɔ jumadal akhir tile 20 k'a fɔ an ba khadija y'a yɛrɛ sɔrɔ belebelebaw ka belebeleba in na n'o ye nɔrɔ tayɔrɔ ye n'o ye an ba fatumatu zahra alayha salam an ba fatumatu zahra tuma min na a bɛ bange a y'a sɔrɔ alakira sallallahu alaihi wasallam tuma bɛɛ a bɛ taa jabalu nur la jabalu nur e y'a ye ustaz Jalo y'a ye aw b'a dɔn fɛn min don a yɛlɛnni ɛri ko baara don ɛri ko baara don n'i yɛrɛ y'i jɔ ka jabalu nur lajɛ k'a fɔ ko alakira ba muhammad sallallahu alaihi wasallam an karamɔgɔ b'a fɔ an ye ko ale ni fonctionnaire dɔ hijira ɲɔgɔn fɛ u yɛlɛnnen jabalu nur kan u sera yɔrɔ dɔ la a ko karamɔgɔ an k'an sigi an bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye Cerno Sayid ibn Abubakar a ko a karamɔgɔ ko wallahi ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne kalannen tɛ dɛ nka wallahi alakira a bɛ min fɔ an ye maa salibagatɔ tun tɛ wa fugari tun tɛ parce que fugari ni salibagatɔ tɛ se ka se yan o tɛ se ka se yan bon bi dun a dilanna escalier b'a la yelenw b'a la barrières b'a la ka mɔgɔ protéger i bɛ se ka yɛlɛn cogoya min na alakira tun bɛ taa yɛlɛn waati min na o saw n'o buntenniw n'o insécurité alikaba yɛrɛ ni jabalu nur distance o tagama nka a bɛ bɔ tuma dɔ la an ba khadija bɛ tuma dɔ la semaine kelen ou bien semaine 2 dumuni d'a ma a bɛ taa don a bɛ khalwa kɛ nin jabalu nur in kɔnɔ k'a yɛrɛ gɛrɛ a ka ala la a ma deli ka mabɔ ala la koyi nka tuma bɛɛ ka walasa k'an inciter zikuru la k'an inciter ala ɲini ni ala sɔrɔ la ko o tun ka bon ala kira ma waati min na o waati de an ba fatumatu zahara bangera an ba fatumatu zahara a bangera min a bangera bayitu tawhid a bangera tawhidu du kɔnɔ a bangera ala kelebantiya du kɔnɔ a bangera kuranɛ du kɔnɔ a bangera nɔrɔ du kɔnɔ a bangera du kɔnɔ du min du tɛ se ka comparer du tɛ se ka sanga du min na n'o ye alakira ka du ye sallallahu alaihi wasallam jɔn ye sin d'a ma i b'a dɔn an bɛɛ b'a dɔn alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sira la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ba halimatu saadiya ale taara a bɛ sin di alakira ma sallallahu alaihi wasallam a bɛ sin di alakira ma o tun ye arabuw ka laada ye n'u tun ye den sɔrɔ u bɛ mɔgɔ ɲini min bɛ sin di k'o sara k'o di den ma u bɛ mɔgɔ ɲini o la u b'o sara a bɛ sin di den ma nka a lajɛ an ba fatumatu zahara la an ba khadija ma sɔn maa si ka sin d'a ma a ma sɔn abada maa kelen min ye sin d'a ma o kɛra an ba khadija yɛrɛ ye a ma sɔn abada parce que ka sin di den ma an ba fatumatu zahara c'est à dire n'i ko bibliothèque don c'est à dire i y'a dɔgɔya quoi fɛn min bɛ bibliothèque sanfɛ wallahi o de y'an ba fatumatu zahara ye ale hayi ni allaitement min bɛ kɛ a lajɛ walanda min bɛ sɔrɔ nin na nin ye walanda yɛrɛ ye an baw bolo k'a fɔ tuma dɔ la nɔnɔ ka ɲi an bɛ nɔnɔ di den ma a ka ɲi nka i yɛrɛ tin ka don den na a k'i kanu n'i kɔrɔla i hinɛ k'a minɛ
dɔnnibaw y'a yira na k'a fɔ k'o bɛ sɔrɔ sinji de fɛ i b'i jija o la ka sinji di i yɛrɛ ka sin di i den ma kana saliya o la kosɛbɛ an ba Aisha b'a fɔ an ye radiyallahu ta'ala anha k'a fɔ ko an ba Fatimatu Zahra ko an alakira sallallahu alaihi wasallam c'est-à-dire ko ni alakira ɲɛda ye ani an ba Fatimatu Zahra ɲɛda ye ko différence foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ ko alakira cɛ ka ɲi a nɔrɔlen don a dawulanen don a bɛ tan ko ni ye alakira ɲɛda ye ko an ba Fatimatu Zahra ɲɛda ko différence foyi tɛ yen a ko an ba Aisha ko ni an ba Fatimatu Zahra tun bɛ sigi cogoya min na ani alakira tun bɛ sigi cogoya min na k'a bɛɛ ye kelen wa ni mɔgɔ bɛ na wuli i b'a sɔrɔ i ka mɔgɔkɔrɔba dɔ bɛ yen n'ale bɛ na wuli i b'ale wuli cogo dɔn a bɛ wuli système min na ko ni alakira tun bɛ wuli k'a jɔ sallallahu alaihi wasallam ko ani ni an ba Fatimatu Zahra ye a bɛ wuli k'a jɔ cogoya min na k'a bɛɛ ye kelen alakira tun bɛ tagama cogoya min na sallallahu alaihi wasallam ani an ba Fatimatu Zahra fana bɛ tagama cogoya min na ko différence kelen t'u ni ɲɔgɔn cɛ bi ma'ana a b'a ɲɛfɔ ka na a b'a ɲɛfɔ ka na a ko i bɛ fɛ k'a faamu dɔrɔn n'i bɛ fɛ ka alakira ni an ba Fatimatu Zahra différence dɔn a ko différence kelen dɔrɔn de bɛ yen alakira ye cɛ ye an ba Fatimatu Zahra ye muso ye ko n tɛ différence foyi tɛ yen u janya kundama u ka ko bɛɛ a bɛɛ de ye kelen ye o de la alakira tun tɛ sɔn sallallahu alaihi wasallam a lajɛ anw ka nin sufiya taasira in an ka nin taribiya ɲuman in an karamɔgɔ b'a fɔ an ye tuma bɛɛ a b'a fɔ an ye ko kalayɔrɔ o nafa ka bon ni kalan ye dɛ kalayɔrɔ o nafa ka bon ni kalan ye siɲɛ 100,000 kalan ka ɲi dɛ nka kalan dɔ de b'a yira i la k'a fɔ ko alakira fa n'a ba bɛ jahanama kɔnɔ n ko fana ye kalan dɔ de o fana ye kalan dɔ de o kalan dɔ de b'a yira i la k'a fɔ ko ninnu kanuni k'u ka kanu manifester k'o jira ko ayi k'e bɛ don damatɛmɛ kɔnɔ kalan dɔ de fana b'o yira o donc an ka hakili to nin na kosɛbɛ kalayɔrɔ o nafa ka bon ni kalan ye dɛ an k'an jija an k'a lajɛ an b'an denw bila ka taa kalayɔrɔ min na alakira bɛ fɛ ka an kalan jumɛn na dɔnnibaa bɛɛ bɛnna k'a fɔ an ba Fatimatu Zahra n'a tun donna alakira kan waati o waati alakira bɛ jama la o a kelen don alakira sigilen tɛ an ba Fatimatu Zahra kunbɛn abada a ma deli ka kɛ abada ni alakira ye an ba Fatimatu Zahra natɔ ye dɔrɔn alayha salam a bɛ wuli k'i jɔ ko jɔn bɛ ka na k'a fa bɛ ka na ko jɔn bɛ ka na a denmuso bɛ ka na a lajɛ walanda min na ni a lajɛ an ba Fatimatu Zahra bɛ bange waati min na a n'a ka nin waati ninnu lajɛ o waati y'a sɔrɔ arabuw tun ka baara ye jumɛn ye u b'u denmuso u b'u dingɛ tigɛ k'u k'a kɔnɔ u bɛ dingɛ tigɛ o de la Ala ko k'a bɛ t'o ɲininka bi ayi dhanbin qutilat a bɛ ka den minnu faga u ye mun de kɛ o la n'a tun b'u faga a lajɛ alakira bɛ na a denmuso valoriser cogoya min na k'a yira k'a fɔ muso o yɛrɛ de ye du ye muso sɔrɔ tɛ lebu ye ayi muso yɛrɛ de ye du yɛrɛ soubassement ye ni du ɲana a belebele o bɛ bɔ an ba de la wa ni problème bɛ du kɔnɔ k'a fɔ du bɛna tiɲɛ siga foyi t'a la dɔnnibaaw ko k'a fɔ ko o bɛ sababu bɛ bɔ an baw de la alakira sallallahu alaihi wasallam ani an ba Fatimatu Zahra n'i ko k'i bɛ don a babu kɔnɔ a kɔnɔ ka dun an ba Fatimatu Zahra dɔnnibaaw b'a fɔ k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ale de sirinonnen la ko at-tahira muso min muso sanumanba an ba Fatimatu Zahra ka sanu sa a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ dɔnnibaaw fanba bɛnnen don min kan o de y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ a ma deli ka laada jeliya ɲɛ la a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ n'i y'o fɔ bi o bɛ don scientifique kunkolo la a bɛ mɔgɔ kamana gan nka nin ye Ala ka karamaw ye a bɛ min kɛ a ka waliyubaw ye karama yɛrɛ de y'o ye o amrun khariqun lil aada fɛn min n'o tɛ normal ye mais n'a kɛra yujiri n'a kɛra kira ni nabi ɲuman ye a bɛ fɔ o ma mujiza mais ni Ala y'a kɛ a ka teriw ye a bɛ fɔ o ma ko karama nin ye karamaba ye Ala ye min kɛ an ba Fatimatu Zahra ye alayha salam
an b'a Fatima Zahra a kun bɛ fɔ ale de ma ko as-sadiqa muso min ni tiɲɛtigi tun don tiɲɛtigi don a n'a furucɛ ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛtigi don a n'a ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛtigi don a n'a somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛtigi don ani bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ c'est-à-dire muamala ɲuman de b'a bolo ani bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o de la Ala ma ni muso in kɛ muso gansan ye a bɛ fɔ ale de ma muso min n'a wasalen don n'a yɛrɛ ye a bɛ fɔ ale de ma ko at-taqiyya musoba min n'a bɛ siran Ala ɲɛ o de an ba Fatima Zahra ye k'o yɔrɔ baabu datugu an ba Fatima Zahra ale de ye bɔnnaya sɔrɔ a ka nasabu ale de ye nasabu min sɔrɔ nasabu min n'a ka fisa ka tɛmɛ bɛɛ danbe kan an ba Fatima Zahra a bɛ Alakira yɛrɛ baati yan de o bɛna dɔ dabali ban ni m'a walawala karamɔgɔba dɔ tora wajuli la a ko silamɛw ko Alakira fa ko ka fisa ka tɛmɛ bɛɛ fa kan mɔgɔ min tun bɛ k'a ka naamu laminɛ a ko karamɔgɔ k'ale bɛ dɔ dɔn min fa ka fisa ni Alakira fa ye dɛ karamɔgɔ dabali banna naamu laminɛ de bɛna k'a bɛna ne ka taa bɔ ne ka fɛn na a ko bisimila a ko ne kɔni ka faamuya la karamɔgɔ an ba Fatima Zahra fa o de ka fisa ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ fa kan o de ka fisa ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ fa wallahi karamɔgɔ seginna kɔ a ko wallahi haqiqatan tiɲɛ na wallahi tiɲɛ bɛ e de fɛ ne de tun bɛ erreur la donc an ba Fatima Zahra a ye Alakira yɛrɛ dan yan a fa ka fisa Alakira fa ye Ala y'o di mɔgɔ kelen min ma o de kɛra an ba Fatima Zahra ye alayhi salam Ala k'a nafa n'a hɔrɔma na amin ya rabbi an bi an karamɔgɔ Ustaz Amiru fo a bɔra ka fayida caman di an ma siga t'a la ne ni lajɛli caman an ye hakilinaw sɔrɔ an ye faamuya caman sɔrɔ Seyida Fatima yɛrɛ kan hali bi walasa fayidaw bɛ se ka jidi Ustaz Amiru i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye Fatimatu Zahra yala a ye furu kɛ wa n'a ye furu kɛ a ye denw fana sɔrɔ wa i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ni lajɛli caman an bɛ se ka fayida caman sɔrɔ hali bi alhamdulillahi rabbil alamin an ba Fatima Zahra a ye furu kɛ Ala barika la a fana furu la cɛw cɛ ma a furucɛ de tun ye Sayyidina Ali alayhi salam Sayyidina Ali min n'a ye Alakira dɛmɛ ka da Alakira dayɔrɔ la don min i bɛ se ka kan tigɛ don min i bɛ se ka faga a bunnen don min na Sayyidina Ali min tun bɛ Sayyidina Ali hay a bɛna an ba Fatima Zahra ɲini cogoya min na o de la dɔnnibaw b'a fɔ an ye ni Alakira ka hadisa ta k'a lajɛ sallallahu alaihi wa sallam ko maa o maa bɛ yen n'a tɛ maloya k'a bɛ sɔn ko bɛɛ ma mɔgɔ surtout n'a kɛra muso ye o de ka jugu n'a bɛɛ ye mais hay cɛ n'i y'a ye a tɛ maloya da la Alakira ko k'a bɛ sɔn ko bɛɛ ma Sayyidina Ali tuma min na a bɛna an ba Fatima Zahra candidat caman nana an ba Fatima Zahra ko la Alakira ka cɛnya n'a ka dawula n'a ka sara bɛ fɔ cogoya min na o diinɛ muso min ma ko bɛ yen dɛ o ko bɛ yen dɛ an ba Fatima Zahra ale tɛ se ka sanga hayi Yusufu ma parce que ale bɛ ka danbe ka taa Alakira ka cɛnya de ma Yusufu ka cɛnya bɛ yen dɔnnibaw ko n'i ye cɛnya ta k'a da k'a tila sara 100 i bɛ sara 1 ta o sara 100 la i b'o tila 2 n'i y'o tila 2 o tila 1 o de dira Nabila Yusuf ma tila 2 tubabu farafin indiɲɛw an filaw an filaw kɛ ni cɛnya fɔ i bɛ se ka filaw bɔ a la Alakira yɛrɛ tun ye fila de ye sallallahu alaihi wa sallam ayi sɔsɔ jogo t'a la a tɛ se ka ne m'a fɔ Alakira yɛrɛ de ko ten sallallahu alaihi wa sallam ko ana ra'il ghanam wa yatimu Abi Talib ra'il ghanam ye jɔn ye o ni filaya bɛ kɛ ɲɔgɔn sira la o ma wɔlɔfɔw de ye bagangɛnnaw ye jɔn ye bagangɛnnaw ye o y'an filaw de ye koyi wala fakhara waso Sɛri Jalo Ala ye nin di anw ma ni Hayidaralakaw bɔra yen ni jamu bɛ na min ka surun Alakira la o y'anw Jalolakaw ye dɛ Ala k'an bɛn sababu ma n'i ye tiɲɛya tila
tila kelen ala ye di nabila yusufu ma tila bɛ diɲɛ bɛɛ jɛnna o la nka cɛya 99 tɔ a y'o bɛɛ di alakira ma sallallahu alaihi wasallam a 99 bɛɛ o 99 an ba Fatima Zahara bɛ yen o 99 in de la o donc candidat cayara prétendant cayara o bɛɛ bɛ fɛ ka Zahara sɔrɔ u bɛna alakira ɲininka alakira ko Zahara ka koɲɛ tɛ ne bolo ne y'a fa ye dɛ nka a ka furu dili yamaruya a tɛ ne yɛrɛ alakira bolo k'a bɛ jɔn bolo a ko yamaruya ma bɔ ala yɔrɔ k'a fɔ n k'a di mɔgɔ min ma donc ça veut dire que ala an t'a bila an ka denfaya minɛn kɔnɔ nka ne y'a sɔrɔ denfa tun bɛ an ba Fatima Zahara ka furuko la o tun ye ala yɛrɛ de ye donc ça veut dire que yamaruya bɛ bɔ ala yɛrɛ de a ko yamaruya ma di ma k'a di mɔgɔ si ma tuma min na Seydina Ali nana hayi tellement nin duden ninnu wallahi n'an ma nin alakira somɔgɔw ɲini k'u dɔn k'u ka jogow dɔn k'u ka tabiya ɲumanw dɔn wallahi koba taara k'an da a lajɛ a bɛ na an ba Fatima Zahara ɲini a nan'i sigi alakira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam a ma se k'a fɔ tellement a bɛ maloya a bɛ saamaya ni hayi an yɛrɛ ka bamanan bɛ min fɔ k'a fɔ ko jɔn min maloya ka saamaya o fana y'an filaw de ye donc ça veut dire que hayi Seydina Ali fana ka o fana bɛna filaya o bɛna o baabu yɛlɛ o ne ma bɔ o mawudu kɔnɔ ne ma bɔ a kɔnɔ o fana i m'a ye tellement a bɛ maloya a bɛ saamaya a ma se k'a bɔ a da la k'an ba Fatima Zahara yɛrɛ ɲini alakira fɛ nka alakira b'a dɔn min b'a kɔnɔ alakira b'a nakun dɔn alakira b'a fɔ Seydina Ali kun ye jumɛn a ma kuma a ko Zahara ko dɔn nin cɛ in bɛ ko dɔn koyi hali hadamaden kɔngɔtɔ alakira ma nin ye alakira b'i dɔn wallahi a ma nin ye dɔrɔn min b'i la ala ye o dɔnniya d'a ma a b'a dɔn k'a fɔ fɛn min b'i la sallallahu alaihi wasallam o de la dɔnnibaw ko k'a fɔ alakira y'a fɔ a ye baasi t'a la ni Zahara ko don baasi t'a la yamaruya bɛ yan k'a fɔ a ka den de ma o yamaruya ala y'o yamaruya di k'a fɔ Zahara bɛ di e de ma donc n'i nana ɲini a ka kan a ka di ma wa a bɛ di ma wa o don tɔgɔ foyi tɛ Seydina Ali bolo alakira ko a ma ni nɛgɛ guloki min d'i ma o tɛ yen wa t'o ta o bɛ se ka min sɔrɔ o kɛ i ka na n'o ye yan yɔrɔ la i bɛ walanda sɔrɔ furu nafolo ko fana la an ba Fatima Zahara sababu la ka kow kɛ k'a simplifier k'a nɔgɔya a lajɛ maa min ka fisa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam o denmuso wallahi n'i taara sira kitabuw lajɛ n'i taara lajɛ fɛn min tun b'a ka a ka minɛnw na madala n'a bɛ kun palan ɲɛ kelen kɔnɔ parce que furu kun de b'a la o ne ye sotarama fa minɛnw na k'a bila ka taa furu kun den yɛrɛ t'o ɲɛdɔn u bɛ tila ka sotarama kilancɛ in fa bila ka segin a ye nin sotarama falen ma segin kilancɛ in bɛ segin parce que furu kun de b'a la an ba Fatima Zahara a furula Seydina Ali de ma ka kuma surunya an kana mɛn o kɔnɔ Seydina Ali fana tun y'a danma mɔgɔ ye o fana tun y'a danma ko ni ala sɔnna an da bɛna s'a ma ni ala sɔnna inshallah a ye denw fana sɔrɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na Seydina Al-Hasan b'o la Seydina Al-Hussein b'o la Muhsin b'o la hali n'ale ma si sɔrɔ riwaya wɛrɛw bɛ nana ye k'a fɔ Zainab nana o kɔfɛ Umu Kulsum fana nana o kɔfɛ an ba Fatima Zahara ye nin denw sɔrɔ alhamdulillah an bɛ an karamɔgɔ fo hali bi a ka nin walawalali sanuman ninnu na hali n'a sɔrɔ a tun bɛ to ka sira fara siɲɛ caman hali bi an bɛ taa ɲɛfɛ Ustaz Amidu i ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na i da sera alakiraba kisi a nɛɛma b'a ma a n'a denmuso sanu ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ni a kun ye Fatima natɔla ye a bɛ wuli ka a kunbɛn ayiwa i bɛ se ka walawalali jumɛn di an ma an bɛ taasi jumɛn sɔrɔ kiraba sanu ani a denmuso sanu u ka alaka u cɛ kun bɛ cogo di an diɲɛ laban maaw an bɛ se ka taasi ni walanda jumɛn sɔrɔ o la ala k'an bɛɛ sababu ma an ba Fatima Zahara ni a fa ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min tun bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la ala n'a ka kira yɛrɛ de b'o dɔn nka an bɛ kɛ cogoya minnu ye
an bɛ comportement minnu ye alakira ka bɔ alakira yɔrɔ ka taa an ba Fatima Zahra yɔrɔ ka bɔ an ba Fatima Zahra yɔrɔ ka taa alakira yɔrɔ an bɛ se ka fitini dɔrɔn de ɲɛfɔ o la dakuruɲa damada o ye jumɛn an y'a fɔ k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a tun tɛ sɔn abada an ba Fatima Zahra ka don a kan a sigilen sahaba dɔw tun bɛ yen n'u ye alakira n'a a ka denbaya ye Fatima Zahra ninnu u bɛ tulonkɛ kɛ cogoya min na Sayyidina Al-Hasan ni Hussein a n'u bɛ tulonkɛ kɛ cogoya min na u dabali bɛ ban kanu ni hinɛ ni kari ni ɲɔgɔn cɛ i ma alakira sallallahu alaihi wasallam a ka su kun tilalen don tilayɔrɔ 3 tilayɔrɔ fɔlɔ o tun ye n'a tun bɔra safo la a banna a tɛ taa ka taa fɔ i n'a fɔ a bɛ t'i isolé non a n'a ka denbaya bɛ sigi u bɛ sigi u bɛ baro kɛ u bɛ échanger u bɛ surafana dun u b'u diverti ka baro kɛ ka nisɔndiya n'u tilal'o la alakira bɛ t'i reposer dɔɔni n'a tilal'o la a bɛ sɔrɔ ka wuli a ka ɲɛnamaya la a tun bɛ su tila nin tilayɔrɔ la donc an n'an ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ est ce que nin bɛ yen ɲininkali gɛrɛ sigikafɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ wa den ni ba cɛ sigikafɔ bɛ yen wa den ni fa cɛ sigikafɔ bɛ yen wa min ka bon ni nin bɛɛ ye o de ye alakira ni an ba Fatima Zahra alayha salam alakira taara fa taara wele k'a fɔ ko an ba Fatima Zahra de ye ummu abiha ummu abiha n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ tunu a kɔnɔ i b'a fɔ cogo di ko fa ba alakira ko sallallahu alaihi wasallam k'ale baya jɔyɔrɔ parce que alakira bɛ bange waati min na a bɛ san 6 sɔrɔ waati min na ala y'a ba minɛ a la a bɛ bange waati min na a y'a sɔrɔ a fa fana tɛ yen donc a ko maa min ye baya jɔyɔrɔ jɔ ale ye ɲɛnɛmaya in kɔnɔ Fatima bintu Asadin kɔfɛ o kɛra jɔn ye o kɛra an ba Fatimatu Zahra de parce que hadamaden n'a a bunna i bolo cogo o cogo f'i ka mɔgɔ dɔw consulter i ka hakilina yira kɛ ɲɔgɔn na i k'a lajɛ nin bɛ se ka dilan cogo di maa min tun jɔlen don o jɔyɔrɔ la ale o de ye an ba Fatimatu Zahra ye an ba Fatimatu Zahra ni alakira cɛ sallallahu alaihi wasallam alakira tuma bɛɛ a tɛ fara a kɛra yani a ka furu ye o a kɛra an ba Fatima Zahra furulen kɔfɛ o tuma bɛɛ alakira tun bɛ taa ka segin de kɛ a ka so ni an ba Fatima Zahra fɛ ni ɲɔgɔn cɛ tuma bɛɛ a bɛ taga siɲɛ dɔ la yɛrɛ min ye dabali ban a furulen kɔfɛ tuma dɔ la a bɛ taa an ba Fatima Zahra fɛ yen a bɛ taa sɔrɔ Sayyidina Ali tɛ yen n'a taara sɔrɔ Sayyidina Ali tɛ yen a b'a fɔ ko a bɛ min an b'a Fatima Zahra k'a bɔra mais k'e ka misiri da la i bɛ sɔn k'a sɔrɔ yen i b'a dɔn bɛ nana ye k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a seginna komi an ba Fatima Zahra ko Sayyidina Ali tɛ yen a seginna ka taa Sayyidina Ali ɲini a taara dalen sɔrɔ misiri da la poussière b'a kan a ko Abu Turab n ka cɛ e kɛra poussière mɔgɔ ye dɛ a ko wuli sa i furumuso bɛ k'i ɲini wuli ka taa i furumuso bɛ k'i ɲini Sayyidina Ali wulila k'a furan ka taa a lajɛ a taara ka taa a denmuso cɛ ɲini a denmuso yɛrɛ ye alakira sallallahu alaihi wasallam an ba Fatima Zahra ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min tun bɛ yen alakira ko sallallahu alaihi wasallam n'ale tun ye an ba Fatima Zahra minɛ k'a tenda embrasser a bɛ nɔɔrɔ dɔ sɔrɔ a la a bɛ gu dɔ sɔrɔ a la a bɛ lafiya dɔ sɔrɔ o baara in na cogoya min na wallahi foyi tɛ se k'a lakale i n'a fɔ alakira b'a ɲɛfɔ cogoya min na sallallahu alaihi wasallam an n'an denw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ yen wa akoladi bɛ yen wa akoladi yɛrɛ ye mun ye bi maana ni fa nana ka bɔ baarayɔrɔ la i b'a ye denw bɛɛ bɛ na ka na a cu k'a la o b'an n'an denw ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ la n'an ka moto mankan bɔra n'an nakan bɔra an mobili mankan bɔra bɛɛ bɛ yɛrɛkɛ yalima est ce que e kɛra alakira ɲɔgɔn ye sallallahu alaihi wasallam est ce que a bɛ ka fɔ ko relation min tun bɛ an ba Fatima Zahra ni alakira cɛ est ce que e y'o profiter est ce que i ye nafa sɔrɔ o la donc o ni ɲɔgɔn cɛ la wallahi fɛn min tun bɛ yen kabako caman de tun b'a kɔnɔ inshallah an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ala k'an bɛɛ sawaba ma fɔ amin ya rabbi o hukumu kɔnɔna na hali bi Ustaz Amiru an filɛ ni waati min na ni an ka société kɔnɔna na yala maa bɛ se k'a fɔ diɲɛ laban silamɛmusow u bɛ ka Fatima Zahra ladege wa an bɛ k'a kɛ an ka idole ye wa alhamdulillahi rabbil alamin bi ala barika la an bɛ se k'a fɔ a daminɛna
ala barka la damnena surtout ni ay bi koñaw be chugamina e ni studio ro kon na la je mashallah amba parle no ni amba Fatma Zahra ka saurai unni sokadi ina fa amba Fatma Zahra tunni sokadi chugamina maloyani same otume amba Fatma Zahra la chugomina ibu o keleye o be ga bangi nununa o ko amba madame Haidara Fatma Zahra Traoré ko sobe amba Fatma Zahra kam maulidi o maulidi ale julle no ka jo amba Fatma Zahra togoma fantan yatimew jigintan ka dolu jigi ko amba Fatma Zahra kama ya salam amba Fatma Zahra alayka ko sallallahu alaihi wasallam kale sugo budo do ina fo charon jalo ya fo chugamina a sugo budo do ako mawo ni amba Fatma Zahra ne ala ni sodiya akana ki gono ki Zahra ni sodiya de yale ala kira ni sodiya Allah ni amba Fatma Zahra dusugasi akana ki gono ki Zahra de dusugasi de ay yale ala kira de dusugasi donc odila e shiru tigi do be nanay ako nasabul masihi bana li maryama siratan akuni amba maryama taga laje alika tuma beni isa fora iba sura amba maryama betugala amba maryama betugala ni isa fora do maryama de betugala ay ni ala de qur'an kono wa qala isa ibn maryam abina yoro chama o betugala mina ori kama nabi amba maryama to be gafo nabillahi isa sababula aku baqiyat ala tulil mada dhikraha fugata jewli o amba maryama togo abena tugu nabillahi isa togola fugata jewli o tena kotike aku wadaw yashruqu min thalathi matali'in aku menina na dolaje parce que nabillahi isa afaye joy fatalaw abali bi ade joy afurumuso joy ulushitala donc alika ligne o kelene amba maryama na patron ta aboyoro ko aboyoro e sabai aboyoro na ke sabai fabi bangi baga sirabi furu ñoya sirabi dew fana ka sirabi Allah wani ni sabayoro be fi mahdi fatima fama a'laha wani minun be ni tan bangi baga ya fanfe furu ñoya fanfe den ya fanfe jom se ga comparer kibi se ga waso ina fa amba Fatma Zahra be waso tuga amina comparaison te ako hiya umman amba Fatma Zahra jonu ne bado ako hiya bintu man joni dendo hiya zawju man joni furumuso yi amba Fatma Zahra ako man dha yudani fil fakhari abaha ni do fonga kuma damnela jom sega waso fayala ina fo amba Fatma Zahra be sega waso fayala chugamina iba fo ko utin wa utina na abada akela ne be sega waso fayala insha ako hiya ممدة من نور عين المصطفى في الدنيا وفي أخراها alakira sallallahu alaihi wasallam kuma bodi no fe ka fo alakira sallallahu alaihi wasallam ako Fatma Zahra yene suku budoy Fatima bid'atu minni Fatma Zahra borani redila wa abolina kana ki gono ko jiya kono la do no ne ay hay alqiyama jodo wallahi abo titri no garadi abo kelini kono amba Fatma Zahra donchugo aljina kono ani mashi donchugo tekilin telma ko min maloya telma to mesamaya amba Fatma Zahra tumamina abena do aljina kono wati mina ala ba fo begi kulo bidi be hada madin be begi kulo bidi mangan kulo bidi mun bina ke ko muso do bena tagama kata do aljina kono telma be maloya telma be samaya ni ala aw ya mariya begi kulo bidi amba Fatma Zahra ka tagama ka do aljina kono Allahu akbar mo shitayi telma be maloya donc mi fe kana kuma be jume no fe amba ni an balma muso an référence an idole wallahi namma ken ni bi an bolo baje wallahi an bolo baje muso ne inyumada an ba Fatma Zahra fe ale fa ka usane fayo na alaje an sayyidina ali nan sayyidina ali tuma nyogon famu minna
abada anaka kira denya anam ale de fana muso banani min kafsa ka tame jiya muso beka amba Fatima Zahra fana hadisa wala be min fana be nona ka fo ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam meleke spécial do jigina donila meleke madel ga jigin dunya abada a jigina shi kelene ay permission ni ala fe ala ato ni gatan kibara di ala kira sallallahu alaihi wasallam wala sanne fana ga point sur amba Fatima Zahra kula o awilla meleke jigina kana fo ala kira ko ala ko gafi ko o muso banani fana min kafsa ni jiya muso babbe ko olu fana ka ren ko de amba Fatima Zahra hadisa jelimba donc anaga o titiri alaje nani sayyidina ali tuma nyogon famu mina ali de tumme ke ya fadili baye parce que afora ko ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa wa alay an falakaw ayu ukorota fusayate cɛ de du responsable autorité ba ale de bolo o kama ala yo min di cɛ ma ale bɛ to sayyidina ali ka mara kɔnɔ a bɛ to anaka ni bonya n'aka ni titiri n'aka fɛn bɛɛ a t'a ye abada an b'a Fatima Zahra tun bɛ baara kɛ f'a bolo bɛ ja kaki an b'a Fatima Zahra na a tun bɛ wulu kɛ ka ɲɔ fɛn fo bolo in bɛɛ bɛ tigɛ nga abada atura sayyidina ali ga yamaru kono atura sayyidina ali ga yafa kono ade de be yafa del sayyidina ali fe o de la an karamo ba fo en ko kuma be an hakili to ala ni kuma nunu be fo ku ye jume a be fo ku ye jume sayyidina mukulsum o de elen anganya min be ala kira kisa munu me fo sayyidina ali Fatima Zahra Hassan ni Hussein ni to ni fen me fo la ni fo de tala anganya doron elen aniga ke mogo nyumai parce que binya tagala an société mina wallahi mogo nyumai joliye bi mogo nyumai joliye parce que bi an bebe juru sara de law karam an karamo en fa en nan dabal bana ni juru sara la chugodi ako an be de bi juru sara la bi chugodi am juru sara la Amadou Diallo nana nga dengunna ay fon fana kata ga dengunna boro fo katiga na de atara juru sara de la a kulsum nana nga dengunna ma fendi ane fana tara tala ala ka dembolo ala ka nagandia ayo dike a ni nga mariage la wata ni ga envelope kono kana dia ay ni wata nte mo mta juruta kata dama parce que ay wata ni dia ni vaccine dia nga dengunna mi vaccine dama ni ke min ne kai ami juru sara de labi kote an karamo Sheikhana Ahmad Tijani ko radiyallahu ta'ala anhu ako ko ni ma nyuma masoro aw cela ako ko nyuma yate na ke tugune jami juru sara mina jawte nyuma yae ay nyuma yate donc an jija an ke ma nyuma ne joy mami nay dusuko nyuma soro وجل القرآن بافهم كو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم القيامة جودو إكنا بارا نمان شامان بيبولا أي على ما فوان وي أكو بقلب سليم إكنا ني دسكون نمان دسكون نمان باتي بلو ودوري أمبا فاطمة الزهراء عليها السلام إن شاء الله أمبي أنكر مغفوكا ولنماندو أبوراكاني بلاسالي كان سنمان minundi ama nyina ala fa ya rabbi alaka hereke anaye sigatala nini ambalakaw amina an hakilito ala ka alul beitu kerengeren yala sayyida Fatima Zahra alayha salam ka ke anga idoli ka ke alla de yoroi ama nyina ala fa ya rabbi kenen nu sigili ani kenen nu sheriali alaka ke ambela jelema dalu la harajodo hokun konna Ustaz Jallo hakila family chaman sorola Imam Ahmed ka foli laban aywa flago kuma kana faya na do alhamdulillah rabbil alamin ka elen ka ambo fuku walen mondo ku barkada alhamdulillah Fatima Zahra ka anniversaire malijatila abibe alamsa doma insha Allah an karamuga fo sini sufe wajulu beke insha Allah o ya shuwe ba mon dang na bugula insha Allah ka do ke kenan no ala
k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la ya rabbi ka duwawu kɛ ya rabbi an ba Fatumata Zahara ɲɔgɔnna caman ala k'o nɔgɔya an ye an ba Khadija ɲɔgɔnna caman ya rabbi ala k'o nɔgɔya an ye Sayyidina Ali ani alakiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani Sayyidina Al-Hasan ni Hussein minnu ɲɔgɔnna caman an y'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'o caman sabati an ka duw kɔnɔ n'o kɛra dɔrɔn wallahi an ka duw bɛ lafiya wa ni du lafiyara sigida bɛ lafiya ni sigida lafiyara i b'a ye quartier bɛ lafiya n'o lafiyara i b'a ye jamana de bɛ lafiya mais a bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn du kɔnɔ wa du kɔnɔ pour que a ka daminɛ a ɲuman fo an ka repère kɛ ni maa sanuma ninnu ye inshallah ya rabbi ala k'an don la hɔrɔma la k'an karamɔgɔw fo Cheikhana Ahmad Tijani Jallo karamɔgɔ Hasan Jallo an ba Hajja Khadijatul Kubra a kun kan ka taa kalanyɔrɔ la a ma taa kalanyɔrɔ la k'a b'i sigi ka lajɛ a bɛ ka den n'a ka kalanni lajɛ ne yɛrɛ fana kun kan ka taa darisu di maa minnu ma bi olu fana sigilen don k'an lajɛ inshallah k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ya rabbi ala k'an bɛɛ sababu ma ala k'an nafa ni Fatumata Zahara barika n'a hɔrɔmaya solli ala Muhammad wa ali Muhammad ala ka o duwawu sanu ya rabbi an ka mɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka wele jaabili la an fɛ an kɛlen ko ka wele bila a ma kunungo k'a fɔ a ye k'an bɛ fɛ a kana kɛ ni ɲɛnamaya ye a yira k'a fɔ baara o baara bɛ yen a b'a baara bɛɛ lajɔ bɛɛ b'a dɔn lakalani ye fɛn min ye fɛn gɛlɛnba de don mais mɔgɔ bɛ taa lakalani jɔ ka na fɛn min kɛ i b'a dɔn o fana tɛ fɛn denni ye mais an b'a fɔ a ka waleɲuman dɔn na a ko fɛn o fɛn ye silamɛya baara ye fɛn o fɛn ye sherifu ka ko ye n'an y'a wele su tile an ka dɔn k'a fɔ a bɛ an lamina a la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka tasibila kɛ ka taa an ka cɛkɔrɔba ye i b'a ye ɲumanya filɛ nin ye ani ŋaniya ɲumanya a tɛ wolo foyi la i kɔ ni ɲuman tɛ ni mɔgɔ bɛ ninnu fa dɔn n'i ye nin ye kuma na a kɛlen don ka mɔgɔw wasata cogo min a tɛ mɔgɔ dabali ban a tɛ mɔgɔ dabali ban o la an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba in ala ka lahara sɔn sumaya la den ninnu ala ka barika d'u la hali sisan an ba minnu bɛ ala ka ɲɛmu la ka Torokɔrɔbugu bɛɛ fo u tɔgɔya la nin waati in na ka ala deli ala ka an ɲɛmu la o hukumu kɔnɔ ni ala sɔnna a ma an bɛna labɛnw kɛ ka na baara kun filananw présidente n'a ka jama k'olu bisimila an bɛ jɛ fɔlɔ ka Mariam Jabate ka dɔnkili duman dɔ lamɛn ni ala ni kira sɔnna a ma an bɛ sira di an karamɔgɔ Thierno Hamidou Diallo ma an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan inshallah.
Mazati,